Ambalima ITV bamanan kamena Mali kono ani Mali koka abismila nga dogo kun kibaru kono bi bakuruba ufle nyakon kumemba meke sango sa segu ni ankama festival sur le Niger dawere kama segu ara aleta ko mugana baraw damina na segu kono soni amina wala like o kan kay dugu kono prantike bambali koni keleme ka geleya la se ma chama ma amina nyefolike o kan Telefoni e fenye mende maw magonya wona sira fe ma chama dona telefoni glana ani amina umfereli soni amina nyefolike o kan Ayaw bismillah kokura hina fo nya fo bakuruba wula chogoya mina sango sa nyokon kumemba mbeke segu ni ankama festival sur le Niger aleta ko mugana baraw kumeka ke segu kono ayirala ka fo danfara ba nyinata ani santemene uche anga jeka hawauba ani adama maiga ka sorolo naje La Djeba Mimbeke, Saousa, Segouba Boloka, Nabi Fama, Festival sur le Niger, Otako Mugana Barao Damnena, Alam Sadoun, Février Kalo Klifolo, Samba Frani Muganani, Hukumukono, Bola Barakelao, Ani Ferilikelao Bebo, Farafina Fantan Nani Fe, Wala Sakuka Jagomino Lakodon, Jama Fe, Ola, Nafa Jumembe ni foire artisanal ni agricole la. Anana anama logo soro ambi carte partager morob nanda anwele ambi kas grossiste buna kasa en tout cas on sait qu'à faut que marché avec marché festival c'est intéressant. Ça permet aux artisans d'avoir comment on appelle des échanges. Abato jago kala damo be nyogodo kasani fire ke nyogoma ina fo Niger mine monter sur Mali là. Ils ne trouvent pas comment on appelle ici au Mali. Abeti warko quoi. Ni relation fana ka bu quoi. Na nyongona. Kada wati na chogoya uka ayirala kafo danfara belebelebe salon ani nyinan foire ni nyogonche o hukumu kono jago kela do be welwele kambla kata ko laben bawma dego mu manka ame mu fo organisateur nyena wala ga stand pidijigi o ga do ba pidila stand pidigada la nyina toro. Voilà, cette année organisation main parce que nous courant depuis longtemps 3 jours aujourd'hui couranté. Cette année-là, c'est pas intéressant. C'est ma 16e édition comme ça. 16e édition le Indie. Mais cette année-là, à Maï. Ça, on t'a dit que tu surtout avec les embargos de la CEDEAO, les artisans. Si ils n'ont pas diminué le prix des stands, Alini ute dobo ame sigirom na ka fireke songola ubisi ka ke kletain sabula kle woro ka dobo ça soit 10 jours. Oui, parce que 6 jours c'est peu. Ambe domina iko bi kuranye fenye mu nafaka bon kosobe anka baradawla nga ni wati labanu na kurantike bambali koni keleme ka gelaya la se ma chama ma kay dugu kono anga jeka gambala ko iteka sorolo laje oka ni ataka laje ni wati labaina kurantike chalendo kerenkereni yala kay dugu kono min kelendo sababu ye ka gelaya do mamunu ga bara benendo kurana barama patay won chara aga ndugule aga ndugu yere parce que bière quoi mais na balan yere la quoi donc do quoi mais tega 9h mola 8h mola 10h na to la bo mola 23h mola jouer amano quoi kila on ani fini to son avanti di ko parce que ko on tega botang na dum na barake ansira wal so antega ko ko man no le ba mi tega ga soro ba soro do ga dingulu fini mamulu do ga konya fini mamulu ma do yere be gere ita so ina chogo me ni bolo finta ga tati parce que dinya la tege yere proche le ne do ni donc client il se ga fo ba tani hakili do ta tani hakili ya vraiment de bari wanga courant tege boyina franchement de courant tege ga de gumba de la sama parce que le courant tege be no ma ça aba avec clientèle empêché kana quoi parce que beaucoup on a courant tege no baraté no malgré tout on a avec tout ça on a essayé de panneau installé on baragani panneau mais au bena tani courant tege no mo ta do beta do ka foka ba mbolo ya no ma pour le moment on avait ka jouer en gatnyare ka dalai gatnyare la courant tege ko avec ka jouer en era de on obligé la panneau de ça pour que am se ka baraga chugo mo avec ka jouer en era de ramena fo na tigara sokoma fo chuve atena bo wati do la jega be magaya bo jega kene fe atise ka clé ka so ate courant bon ay dekun ni la sanga jega be magaya pi jega be chen
ya ne wagati in kɔnɔna la kurantigɛ bɛ k'an ka don an ka baara kɔnɔ dɔɔni parce que faw b'an bolo n'a ye fa bila frigo la ni kuran ma sɔrɔ a bɛ tiɲɛ jɛgɛ fana bɛ ten jɛgɛ tɛ se ka mara fewu ni kuran tɛ sogo yɛrɛ bɛ se ka mara dɔɔni mais sɛ ni jɛgɛ ni kuran tigɛra kabiri su fɛ ka na fo sɔgɔmada fɛ n'i bɛ na i b'a sɔrɔ i ka frigo a commencé ka tiɲɛ dɔɔni ya ni kuran mana teliya la dɔrɔn a b'a tiɲɛ. Bana sidɔnɛ o de furakɛ ka di bɛɛ lajɛlen bɛ k'i hakilinata fɔ kurantigɛ banbali in kan nka o bɛɛ n'a ta nin baarakɛla ninnu bɛ weleweleda kɛ jamana marabagaw ma fɛɛrɛ ka ɲini a ko la joona. Kuma caman bɛ ka fɔ a la carburant ko b'a la i b'a dɔn an bɛ wagati min na ko sisan mɔgɔ se ka kuma bɛ se ka fɔ mais franchement de a kɔni bɛ k'an déranger i ma u bɛ k'o de fɔ ko carburant ko de don. Bon mun ma nana ni ye u b'a fɔ ko san 30 dinga k'a datugu man di tile kelen n'an ka hɛrɛ kɔni b'a kɔfɛla de la u ka continuer mais an ka hakili to ɲɔgɔn na o de ka gɛlɛn. Bololabaarakɛlaw de anw tɛ gouvernement kɔnɔna la an mana mun sɔrɔ don min na an bɛ t'o de dumuso bon n'a fɔra an fana da yɛrɛmɛ sirilen don courant na baara tɛ ka kɛ fɛn bɛɛ jɔlen don ko courant ko a ma nɔgɔn quoi aw hakili to an na aw ka nin courant ko ɲɛnabɔ joona. Bon n'a fɔra i ka bɔ denba la i ka n'i sigi ten dɔrɔn ala baara tɛ kɛ foyi foyi i dun nasɔngɔ de bɛ bɔ denw mana bana o fɛnw bɛɛ bɛ ɲini nin baara kelen de la bon n'a fɔra o bɛɛ fana bɛ ka kɛ k'a tɛ ka k'i sago la i tɛ ka wari sɔrɔ e ko a ma nɔgɔn dɛ bon o fili kɔni b'an bolo k'a di faamaw ma quoi u ka se ka kurantigɛ ka se ka jɔ an ka baara kɛ an b'o dɔn tiɲɛ ye. Cikan min kɔni bɛ ne bolo u k'a lajɛ cogoya bɛɛ la tout possible u ka solution ɲini pour que kurantigɛ ko ye a bɛ se ka dan sira la quoi sinon a mɛnna dɛ a mɛnna la yɛrɛ de walayi. An bɛ don min na i ko bi jamanaden bɛɛ lajɛlen mako bɛ kuran na a fɔ ni ɲɛɲini ma kɛ o ko la joona dɔ tɛna bɔ an ka sɔrɔ la wa. Telefoni ye magoɲana ye min nafa tɛ se ka ban nin waati laban ninnu na diɲɛnatigɛ kɔnɔ nka ni a tiɲɛna a bɛna ni dekun ye a tigiw ma an bɛ don min na i ko bi sifinnaka dɔw ka baara bɛnnen bɛ a tiɲɛnen labɛnni fɔ ka taa se a minɛnw feereli ma nka olu ka baara ninnu ɲɛsinnen bɛ gɛlɛya dɔw ma an ka jɛ ka Asitanba ka sɔrɔlenw lajɛ o kan. Ka kɛ ni diɲɛ taabolo kuraw ye telefoni ye fɛn ye min nafa ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ o hukumu kɔnɔ dɔw ka baara bɛnnen don a dilanni a n'a minɛnw feereli ma walasa u k'u dahirimɛ sɔrɔ. Telefoni dilan nafa ye fɛn min ye ala ye n'i y'o n'i dan n'i b'a fɛ ka balo i halala la donc ala ye garizɛgɛ kɛ baara min ye donc i b'o de ɲini k'o ɲɛdɔn bon anw ye nafa caman sɔrɔ a la parce que alhamdulillah an b'an ka denbaya balo a la an b'an ka sow sara a la an b'an ka magasinw sara a la an limanaw fana bɛ an bɛ se ka minnu k'u ye balima sira jigi sira fɛ a bɛɛ bɛ bɔ telefoni dilan in de la. Nafa bɛɛ de b'a la parce que a bɛ ni métier tɔw bɛɛ kelen parce que n'i bɛ balo fɛn fɛn na i bɛ se ka so jɔ fɛn fɛn na nafa b'a la métier en principe avec tous les autres métiers comme tôlier menuisier a bɛɛ métier ninnu bɛɛ de kelen donc ani téléphone dilan presque a bɛɛ de kelen. Nafa camanba de b'a la an bɛ se ka an bɛ kan minnu dilan bon an bɛ du sɔrɔ i y'a ye bon a ka ca quoi nafa kɔni b'a la tiɲɛ yɛrɛ la ka b'a la an bɛ kuran minnu fana feere nafa dɔ b'a la. Telefoni yɛrɛ ye kabakomafɛn ye jango a kɔrɔlen labɛnni baara o baara ni nɔgɔya b'a la i bɛ taa sɔrɔ a gɛlɛya tan tɛ telefoni dilanna dɔw bɛ ɲɛfɔli kan ye u ka gɛlɛya kan. Bon gɛlɛya min b'an kan bon gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ tun ye an clients ye fɔlɔfɔlɔ clients tun an n'u tun dalen tɛ ɲɔgɔn na o tun gɛlɛya b'an kan. Client dɔw bɛ se ka na ni telefɔni ye sisan k'a binna ji la i bɛ taa sɔrɔ ale bɛna n'a ye waati min na bon a bɛ mɛnɛ bon fɛn min don e min b'a dayɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ coller donc une fois que a bɛ bɔ a bɛ décoller dɔrɔn a dɔw bɛ a tɛ mɛnɛ tuguni. Bon en principe gɛlɛya dɔɔni bɛ yɔrɔ min ça c'est envers le client sinon bon par exemple an yɛrɛ b'an ka pièces caman i bɛ téléphone dilanna yɔrɔ caman lajɛ a bɛɛ b'u ka pièces de feere u yɛrɛ b'u ka pièces n'u ka fɛn feere. Mais clients yɛrɛ de problème base yɛrɛ caman caman ye client ninnu yɛrɛ de quoi. Gɛlɛya b'a la dɛ gɛlɛya b'a la yɛrɛ an bɛ dɔw ka telefɔni dilan an bɛ dɔw ka écran yɛrɛ falen i b'a sɔrɔ écran qualité dɔ bɛ i b'a sɔrɔ a man ɲi a b'a sɔrɔ o bɛ taa o bɛ tila ka segin ka na i y'a faamu ko a ka ɲi écran kolon k'a la alors que écran kolon i b'a sɔrɔ écran ɲuman yɛrɛ de don olu t'a faamu quoi
ya faamu. Bon n kɔni bɛ téléphone caman d'u ma ka dilan bon a ka ca Ala fɛ hali ni problème donna min kɔnɔna la donc an b'a ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dilan a bɛ se ka ɲɛ cogo min quoi i m'a ye bon ne tɛ se ka gɛlɛyaba fɔ u ka baara kɔnɔna la quoi parce que a kɛra ne yɛrɛ ka téléphone ye a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ka téléphone ni gɛlɛya donna a kɔnɔna la ou bien ni a ma ɲɛ donc u b'a segin ka résoudre cogo dɔ la a bɛ se ka ɲɛ cogo min pour que ne n'u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu quoi i y'a ye. Bon ne ka téléphone dilan o dilan a bɛɛ bɛ ɲa mais gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔ n delila ka gɛlɛya kelen sɔrɔ a kɔnɔ n ye téléphone di dilanni na batterie tununa. Kunungono mɔgɔ bɛɛ ŋaniya ye ba tigɛ ko ɲuman ye téléphone dilannaw ni u ka client bɛ welewelemada kɛ ɲɔgɔn ye baara ɲɔgɔnya la. Bon message laban min bɛ ne bolo k'a fɔ donc mɔgɔ min bɛ baara in kɔnɔ n kɔni b'a ɲini u bɛɛ fɛ halisa u ka baara kɛ ni ladiriya ye diɲɛlatigɛ fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a kɛ ni ladiriya ye yanni mɔgɔw k'a nafa sɔrɔ e yɛrɛ de fɔlɔ b'a nafa sɔrɔ n y'a faamu. Message mun di c'est tous les clients ni ma da mɔgɔ la i tɛ se ka taa i ka fɛn d'a ma une fois que i taara i ka fɛn d'a tigi ma i dara la de a ka na k'i ka fɛn dilan i m'a faamu mais n'i ye hakilina wɛrɛ bila i kunna ko parce que ko téléphone dilanna ye zone de de téléphone dilanna ye kalabanci de de téléphone dilanna ye tan i n'a tigi tɛ se ka baara kɛ fo ka diɲɛ wuli mais fɛn bɛɛ sabali client téléphone dilanna ninnu fana sisan denmisɛnnin ninnu u ye wari de kanu ka tɛmɛ métier yɛrɛ kan o de bɛ na ni nin problème caman ye. Je pense que la patience est un chemin d'or. Nous, la patience, et puis donc comment parler avec les clients, c'est très important. Téléphone dilanna cayara mais a ɲuman de man ca quoi parce que caman bɛ yen nɔ olu u bɛ matériel san dɔrɔn ka t'u sigi kunkolo gɛlɛya la k'a fɔ k'u bɛ téléphone dilan ka sɔrɔ u tɛ se téléphone dilanna olu bɛ téléphone dɔw dilan n'u ye dɔw ka téléphone dayɛlɛ k'a dilan a tɛ ɲɛ bon olu bɛ obligé sisan u bɛna ka na di minnu bɛ se ma donc minnu bɛ se n'olu y'a yir'u la k'a fɔ ko mɔgɔ fɔlɔ min ka téléphone dayɛlɛ o de ye problème fana bila a la bon u t'a ɲini k'a faamu dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ yɛrɛ olu b'a kɛ ni kɛlɛ de ye u b'a kɛ ni mankan ni fɛngɛ ye bon fo mɔgɔ caman k'a faamu k'a fɔ ko bɛɛ tɛ se baara in na quoi baara téléphone dilan yɛrɛ bɛɛ tɛ se a la quoi. Téléphone dilanna kɔni tɛ gɛlɛya sɔrɔ a bɛ dépend téléphone dilanna yɛrɛ de la n'a nana d'i ma n'i bɛ se ka min dilan n'i tɛ se k'a dilan i bɛ se k'o fana fɔ i bɛ écran de falen n'a sɔrɔ i bɛ écran falen i bɛ écran falen mais n'i tɛ se ka écran falen n'i y'a minɛ a dir'i ma cogo n'i ma se k'a bila ten i b'a dilan kɛ i b'a sara de ye parce que namara t'a la o n'i tɛ se ka fɛn min dilan i b'a d'a tigi ma ne tɛ se mais n'i y'a dilan a tɛ cogo min i b'a bila a nɔ la ka d'a tigi ma. Jamana min kulu fanba ye sifinnakaw ye ni bolomayɛlɛma yɔrɔ bɛ u bolo i n'a fɔ téléphone dilan a fɔ ni olu taara ba la caman tɛna bɔ baarabaliya la wa. Jamana kɔnɔ kibaru ni kɔkan kibaru bɛna lase aw ma bakurubaya la Fatumata Tembo ta fɛ. Talata do janvier kalo tile 30 san 2024 Mali finitigilakaw ye lase dɔ kɛ min kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ janvier kalo tile 28 san 2024 sɔgɔmadafɛ nɛgɛ kaɲa 6 tɛmɛnen ni sanga 30 ye bingalikɛla caman ye bingani kɛ dugu dɔw kan ni o ye Fabakura ni Buyaki wɛrɛ o kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman don yen sigidalamaw kun ani k'u ka balo ni u ka baganw ta lasomini ani ɲinini kɛlen kɔfɛ kosɛbɛ o yɔrɔ la Mali sɔrdasiw ye u sigiyɔrɔw ye kungo dɔ kɔnɔ min bɛ Basaro wɛrɛ worodugu yan fan fɛ o wulikajɔ kɛra sababu ye ka o sigiyɔrɔ tiɲɛ ani ka bamacikɛla caman bɔnɛ o nin na olu minnu kun kɛlen bɛ ka yen sigidalamaw bali u ka baaraw la. Senegal jamana kɔnɔ tɛnɛ su ka dugu jɛ talata la janvier kalo tile 30 san 2024 sangaso jan dɔ binni kɛra sababu ye ka mɔgɔ 5 bɔnɛ o nin na ani ka mɔgɔ 13 jogi Dakar sigida kariyala kɔnɔ mɔgɔ lakana sɔrdasiw ka fɔ la. Kayi kɔnɔ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ka weleda kɔfɛ ko sifinnakaw ka bɔ k'u ka jamana ɲɛmaw kɔkɔrɔma don Mali, Niger ani Burkina Faso ka bɔli la CEDEAO la kayikaw ma to kɔ o bɔli la alamisa don février kalo tile fɔlɔ san 2024 kabini nɛgɛ kaɲa 16 kayikaw bɔra ka tribune fa iko dakɔnɔɲi k'a yira k'a fɔ u bɛ u ka jamana ɲɛmaw kɔ.
Europe jamana ka tɔnba Union Européenne ka ɲɔgɔn dalajɛ senfɛ alamusadon février kalo tile fɔlɔ san 2024 u ka tɔn ɲɛma Charles Michel y'a yira k'a fɔ Union Européenne bɛna Ukraine jamana dɛmɛ ni euro miliyari 50 ye u ka baarakɛ nafolo hukumu kɔnɔ. Nin de kɛra aw tulo ni aw ɲɛ garijɛgɛ ye an ka bi dɔgɔkun kibaruw kɔnɔ aw ni ce aw ka ɲamadaliw la ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.